Balma Chérif la télé flebo Mali kono ani Mali koka ami walu madon fuli ke kanyeshi o kilengeli bela jilima fo sigoro la ama fonga ko bisimila ko jabran so mandi koroni o ka bamanga kuna funi ale kene o daele linyi kuna funi ndamne la meta bangoni jangne bula Mali al-Islamé dine nyema o ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema enfana karamogo ACID Chérif Ousmane Madan Aidara aye GLSM tondu bisimila aka so bangoni jangne bula bamako sigida folo o konnana ukunda kunte fly foka sega na sankura usaere mafoluta kunyeshin ukanyema bama usiratige fe nabaga nunu iba soro GLSM yere a bureau manyema chamani tume akonnana ka faratondi werauka min yere ni akulu nyema ya tumbe Cheikh na Jawara buluni alibe bureau national la bara enkeru fe ka beni sibiri temenenye janvier kalo klitan wulumla samba flani muwa ani woro Chérif la jabaran soto wala lutu siribe ka soro lundunga pmakon ulubila sauma karamukom sa foma fe ni mbonye mingelet le ninye Mali Silamato nga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali manyema Mali Silamadine nyema uka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamadi meto ansaru nyajoyora Sayyada Chérif Ousmane Madan Aidara fe groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fe abe omi nyema yala sambe folidu kanyeshi nyema baimo nyema minjora groupement jigiyala asigido anyema yala kana blabila bonya imido wale nyumando de dafe kafo sa yelemana ambe sangura la sambe kanyeshi nyema bamo groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bureau nationali bureau communali nembala jele de fara la nyonga kana sambe folina an sangura folike karamo katlaka kalfa Allah ka karfa kiram dedo ambai sete Allah sa jamu be Allah taala Allah koy amin ayeni na ye Allah kan façon wele ko demni karan sen ma wala ilaha illallah muhammad demni karan sen ma to ko kan kram wasile to ya ka to Allah subhanahu amin amin Allah ko ka Allah rasulullah Allah subhanahu wa ta'ala ko abakan o be kata mo munu ni awi bonyogoni fara aw do dala alakama ko alika kanu be o moyi mo munu fana sigira alakama kan yogon fene kanu alakama Asay Chérif Ousmane Madan Aidara alini walanda bilibili di ama kaira kafo bonyogoni islamo ka bonyogoni apke sababu ka islamo kan do nyogona kuru chaman be abo yile aliyo walanda di ama ote kono dini o yenye dini kanyogo kanu ala fene kama ayo jira ana an chaman be abi ni ay kafo na nyogoni ambe konta ka nyogon kumbe oye certificat o walanda mun de na pamphlet o kene do kono to wayna ni na nyogona o be islamé o tindo nyogona be islamé o kam do nyogona in do te nyogondo ino be nyogondo na nyogona fa wale fa do ne kele de be sabati donc certificat amba fa ko ni che Asay Chérif Ousmane Madan Aidara matelia boluma ibora ala kala kisna ba na so dungu ye dambela ke wale la ishara ko fana jira ana ambe mu ni groupement chana musofe certificat kanu ya na tuwa mina ke wale la ni duskuna anga njija ambe woro ango kanu kele jira nyogona duskuna dogola gidola banina islamé ona kira nyogon fe duskuna ko chaman be o be sabati ambulu me kanu kana ngeda kanu doroni kanu ka bo duskuna ambala ka ambo de nyini an fala ka fe ambe ka jeka keti ambe se ka mun fon ko fe ambe duwa de ke hal bisrifike ala ka son shila ala ka son kenyala ala ka barka do anala mali ala ka basi ala ka kolosuma ndi sirifu horomai mbaw madeni be ko kuma la ba fa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh groupement bureau national no ya nyema ya soye atokola
angara mo shekena jawara e kumata ka wale nyuma ndombolike ka nyeshi group matonde bela jelemo ukacha sirila nga fuli belebele ba onyeshina ba madani ndeni bashi dandarabure demo asayada Sherif Usman Madani Haidara asabula bi silama ya korole mi mwara mokesanu mafi Muhammad al-Mustafa nemane kisibe aye Madina ninga jiemine nako hine makari ani sabali minu ngeme ka nyonye ula mali hono ukeme ka nyomine juruba kili na bi ka donga fo manyumango be mabe manye makapisa maye anga jamana dine duba u akabila ba ukeme ka nyomine ninja kule ngona no groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o wale nyuma no wole gera ka nyeshe sirufigamo groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bureau national Tola régional Tola communal Bela Djelin Tola en farla nyonga bishwina kana nyonso bankonina anga nyema no de aseri Sherif Usman Madani Haidara aleka soyambi na kumbakela jumeni anye modu ankeleme ka groupement nunjuru di aledima san yelemana ka wajibiya anyere damani nyogonte anga wili ka tama kana senjo anga nyemola ka sambe foli da aye ka sankura duwuke aye ka irala kafo 2025 temena andona 2026 de kono ni wakati na 2025 amma seka mulunke 2026 amba nyine ala fe ala ka seka onno yanye anga seka ubara uke donc la ka duwuke anga nyemoyi shi Kenya labangunyuma garijige wasa kanu ya rabbi ala ko to ane ace ala ko jiri abulu ciba sarman gama salli ala muhammadin groupement anjigi fara aulabi groupement ami sojarani awye groupement an wasarabbi ciblala awma kaw kana angaje kana anga nyemo kana bo ala kana folida aye bela jele farla nyoronka kuma mene bela jele ni ka mobili ni ka motota munu mse kana usena kana isenjo keneka kana folin kurakwaya nabe fenyira abe kanude ira ani nyoronche abe bene ira ani nyoronche abe keliyade ira ani nyoronche kayira anga nyemo bala asedi Sherif Usman Madani Haidara an karamo an bɛ segin ci ka k'a f'i ɲɛna an ka sirifike an bɛ segin ci ka k'a f'i ɲɛna don min na ni groupement sigira an bɛɛ lajɛlen nana yan ka an kale alikuranɛ la k'a fɔ an b'an kale alikuranɛ la k'a fɔ nin groupement in n'an y'a janfa ala ni alikuranɛ ka an ta tiɲɛ kabini an y'an kale o kuranɛ la don min na ka na bila bi la an ka ɲɛmɔgɔ an b'i nɔfɛ wa i yɛrɛ kun ko i tɛ ɲɛmɔgɔya in fɛ dɛ an y'i wajibiya i sɔnna mɛ kabini a dir'i ma don min na ka na bila bi la minɛn ma jɛgɛ i bolo tile kelen i ye mun yira an na k'an ka ɲɛ dayɛlɛ an ka kunu an ka wuli an k'a dɔn k'a fɔ n'an ma wuli denmisɛnnin minnu bɛ na an kɔfɛ don dɔ la sira in bɛ datugu olu ɲɛ groupement créé kun ye nin ye sira in bɛna datigi u ɲɛ n'a datugura u ɲɛ o tuma na olu perdira anw bɛ se ka nafa sɔrɔ mɛ olu tɛ nafa sɔrɔ o kama i ko an ka wuli an wulila zawiya tɛ yen mabadu tɛ yen an ma wuli ka don yɔrɔ min na k'a da bɛn kɔngo kelen kelen a ye na an ka ɲɛ dayɛlɛ an ka wuli o bɛ kɛ wagati min na ɲɛmɔgɔ e bi yan anw bɛ yan a kɛra minnu ɲɛna ani minnu tɛ yan ala ka hinɛ olu la olu y'a seere ye k'a fɔ n'an tun ma wuli o tuma bilahi sisan kun b'a sɔrɔ mawuluduko datugura sisan kun b'a sɔrɔ ziyarako banna sisan kun b'a sɔrɔ kɔlɔsiko banna pewu k'an tɛ sɔrɔ ka wurudi kɛ mais o kɛlen ani bi cɛ alhamdulilayi rabbil alamina waliju an ka walijukɛ n'o ye a seydi Sherif Usman Madani Haidara ale kama bi mawuludu sera ka kɛ a kɛcogo la an b'a fo la ka barikada waati dɔw yɛrɛ kɛra u y'a essayé ka ŋara da an ka mawuludu la yan ale de wulila su dugutila fɛ
3h du matin 2h du matin ka do faamaw kan ka yirula k'a fɔ u b'a fɛ mawuludu ka jɔli min kɛ an tɛna jɛ n'a ye wa an bɛ bɔ an b'an ka mawuludu kɛ u ka yafa an ma ka papiye yɛlɛma mawuludu ka se ka kɛ kɛcogo la anw bɛ jɔnni bolo anw bɛ ala de bolo an ka kɔlɔsi bɛ ala bolo an ka jamana kɔlɔsi bɛ ala de bolo n'u sɔnna mawuludu ka kɛ ni ala sɔnna ma baasi tɛ jamana sɔrɔ u sɔnna mawuludu ka kɛ min kɛ bilahi o san mawuludu diyara ni san tɔ bɛɛ fana ta ye tuguni a mawuludu bɛɛ kɛra baasi si ma ye a kɔnɔna la o kɛra e y'o kɛ anw ye. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ groupement de leaders spirituels musulmans du Mali min ɲɛmaaya bɛɛ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara bolo a sigira sen kan n'a ka hakili ɲuman ye k'a fɔ Mali jamana dɔnko mɛn ni silamɛya kɔrɔlen ye silamɛya min ni diinɛ bɛɛ ɲɛna sigi la silamɛya min ni taabolo bɛɛ ɲɛna sigi la n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi bugu bɛ ka da o silamɛya in kan k'a sabu kɛ hakilina kuraw ye minnu n'a mɛn silamɛya ta k'a kɛ kojugu kɛ diinɛ ni ŋaniyajuguya diinɛ ye bani wulila k'i jɔ ka se diinɛ kabilabaw n'a dubaw ma u ka ɲɔgɔn minɛ wa Mali jamana b'o lahɔrɔma na bi k'an kisi diinɛ ko kɛlɛ ma. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ min bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 200 la o de ye musaka ye min bɛna ta ka don misiri fo ka taa se kɛnɛyaso kiliniki mɛtarisaso o sali 12 jibondo ni o ye foraje fo ka taa se magansɛnw ma ni yɛrɛ o musaka bɔra baɲumankɛtɔn ONG Al Amal maw olu kun u ni Ngabakɔrɔ Dura sigida maw ka bolo di ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔna de don u ka nin kɛnɛ yɛrɛ ni o ye birikiden fɔlɔw dali ye o kɛra u fɛ ka bɛn ntɛnɛndon tɛmɛnen ma janvier kalo tile 19 san 2026 min sen fɛ Ngabakɔrɔ Dura a sigidalama ma ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Kane a num ko ne de tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛ ko seereya ɲɔgɔn fɛ. Ngabakɔrɔ Dura commune denw e k'u ka sogo dɔ daɲɛnamayalen tɛna kɛ nin ye misiri kura kɛnɛyaso kura mɛndarisa kilasi 12 jɔ ka fara jibondo kan ani magasinw sogo in daɲɛnamayaba a fɔ kɛnɛrɛ jɛkulu ni o ye ONG Al Amali ye ale ni Ngabakɔrɔ Dura commune denw ka jɛɲɔgɔnya baara kɔnɔ a kɛra nisɔndiya ye Ngabakɔrɔ Dura denw bolo. Sababu tana ɲinɛ sababu kɔ ala ye dali kɛ a ye diɲɛ da ka lahara da sababu de kama an bɛ ONG mɔgɔw fo n'o ye Al Amal mɔgɔw ye olu minnu nana kɛnɛ kan k'u bɛna nin baara kan ye mais o sababu bɔra Seydou Samakɛ de la an b'a fɔ kɛnɛ in kan jeunesse président a y'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ nin kɛnɛ in bɛ yan bi de 1979 kɛnɛ in ma se ka waleya a ma se ka jɔ an ka maire ba n'o ye Moro Danbele ala ka hinɛ la ale de ye nin baara in kɛ n'o ye forager ye kɛnɛ in kan a financement bɛ taa fo 200 millions la n'o ye 1,200,000 ye mais u y'a yira an na fana 1,200,000 min bɛ di fo dugu k'i ka jɔyɔrɔ kɛ ala fana y'o nɔgɔya dugu ye dugu ko n'o ye 8,000,000 ye dugu ko o sara. Nin projet min ni a sogo daɲɛnamayalen ye nin ye a sogo ka se ka kɛ kɛnɛkan jaraki ye k'a kow sigi sen kan a hakilina ɲuman taba Ngabakɔrɔ Dura commune den do Seydou Samakɛ min ni a ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ONG Al Amal ma ani laɲini caman. An bɔra ka misiri min dayɛlɛ faranda la ONG Al Amal de y'a di an bɛ don min na ko bi misiri 2 o bɛ ka jɔ Sibulu baara in hinɛw b'a kɔnɔ dinɛ dɛmɛni b'a kɔnɔ u bɛ yatimɛdenw dɛmɛ ala ye ala jarabi bi muso minnu kan k'u cɛw tanyana an b'a ɲini ONG Al Amal fɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dugu in a bi yan lasiw bi yan dugu mago bɛ fɛn caman na hali bi dugu mago bɛ dɔgɔtɔrɔsobaw la. Nin kɛnɛ in wala min ye nin ni a birikiden fɔlɔ datɔ ye nin ye a nisɔndiyaw bonyara ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ni Ngabakɔrɔ Dura commune denw caman ye dugutigilakaw alimami cɛw ni musow sifinnakaw u bɛɛ taara nin kɛnɛ in seereya ni k'u ka nisɔndiyaw jira baara in daɲɛnamayabaw la. An b'a ɲini ala fɛ an ka maire dɔ tun bɛ dugu in kɔnɔ yan n'o de ye Modibo Danbele ye o Modibo Danbele a ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ni kɛnɛ in a tun b'a ka hami na mais a ma k'a tile la mais a ye baara min kɛ alhamdulillah hɔrɔnw fana b'a kɔfɛ olu fana nana tɔ simɛ. Ani nin projet in bɛɛ y'u ka baara ye u ka baara yɛrɛ u ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ani u ka kalanso jɔ ni château jɔ an bɛɛ y'u ye an nisɔndiyalen don an kɔntalen don
wala ame anga sawu fo minye alaze amaya no sedu samale amba fuka barkada wala karangare na ayro muso ambe minye ufe bi wode ye yatimedon banfea ugu jija nu saraka demedo anga yatimedon dumo don deme o kayi ko sobe o kota aye muso de ambe baraka bancho deme nu saraka barayoro do fene dayla anye anga jija anga bolo mayelema kan dorme kelenge fly kan chow deme o be jayen ko sobe ngaba ko dura meri danganiara la kafo ko femi ni wale yow na nyu anaw ye fem ni obike sababu ye ka dugu nyeta sabati ko ajomo kokoro ay wali ñu man donke kenen kan vraiment o ya dania da anka o ma da yoro shi ka fo ni yoro ni na ya ka ni yoro ni na binya ambon na ma ke ngaba ko dura ne ba fo bi anana kan tigara fo ni dailelema aywa angana salia baratola akila jigila ambajira ola ka foko femi ONG Al Amali a joro ka bon bara chama na ko se bara chama ndayana mayalila dokotoro su jow kalan su jow projet Musa Kaboli kata se demama kona nywana chama bara numbela jili kunchera ni kene ko fole biriki dim folo daliye ngaba koro dura komini mabaw fe kata se almam sitafa akadu sanmo makabara kunche kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ segin ka taa bangoni janginɛ bugu la fɛn min ye madame haidara nasun tarawele ye i n'a fɔ san tɔw la ale bɛ lakalani kɛnɛba sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka u ɲɛsin dɛmɛ ma ni o ye sécurisme ye k'o ta k'o ɲɛsin ansar tɔn a lakanabaw ni o ye vigile ye olu ma fo ka taa se maa wɛrɛw fana ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinanta baaraw bɛɛ lajɛlen waliyara bangoni janginɛ bugu de la Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Abdulkarim Sako ale bɛna ɲɛfɔli k'a tɔ la ka adamaden ɲɔgɔn dɛmɛ kumana min n'a bɛ danger kɔnɔna na n'o ye degun ye o ye fɛnba ye silamɛya a ye o laɲini an fɛ cogo min na o hukumu de la ni hakilina bɔra an karamɔgɔ ka sotigi yɔrɔ n'o ye madame Haidara Nasu Tarawele n'ale ye Sherif Ahmad Tidiane Haidara ka sotigi ye ni kalan hakilina bɔra ale de yɔrɔ n'o ye formation sur le secourisme ye k'a fɔ maa min mana accident kɛ walima tasuma ye tɔɔrɔ se maa dɔ ma walima maa dɔ bɔra ka bɛn ni ka a kiri walima k'a jogi i ka se ka dɛmɛ don a ma teliya ma yani k'a se dɔgɔtɔrɔsow ma o baaraw kɛra o kunkan u ko min ma tubabukan na sécurisme minnu garijɛgɛ ni kalan in na u y'a yira k'a fɔ u ye faamuyaliw caman sɔrɔ a kɔnɔ bawo maa sɔrɔla a kɔnɔ minnu delila ka ni formation kɛ ka tɛmɛ wa a y'u nafa u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o hukumu de la u ye foli ni waliɲuman kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ni kalan in hakilina bɔra maa min yɔrɔ n'o ye madame Haidara Nasu Tarawele ye alhamdulillah an ka sabu fo fɔlɔ n'o ye Nasu Tarawele san ale bɛ nin ko in boloda vigile tɔgɔ la ka na an lakalan n'ala ka ni ko y'i sɔrɔ walima ye mɔgɔ sɔrɔ i ɲɛna i bɛ se ka mɔgɔ k'a tigi dépanner alhamdulillah salon kɔni a kɛra ne yɛrɛ kɛnɛ kan k'a minɛ salon na ka se ɲina ma a ka dɔ ye ne yɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ denkɛni kɔrɔba a tora so sanfɛ a jigintɔra a bolitɔ jiginna a binna ka bɔ so sanfɛ ka na bin duguma k'a kiri k'a da b'a fɔ ko su dalen bon a don du kɔnɔ bɛɛ panikera mais ne kɔni ma panike o m'a sɔrɔ ne ye formation in kɛ déjà donc ne y'a ta u ye min fɔ an ye ni fiɲɛ tigɛla mɔgɔ la i kan ka min k'a la n'ala sɔnna n y'o k'a la i b'a tigi da disi kan ka i tɛgɛ da disi kan i b'a da kɔ kan k'i tɛgɛ da disi kan k'a bisi siɲɛ 30 walima siɲɛ 15 ka sɔrɔ ka fiɲɛ bɔ i yɛrɛ kɔnɔ ka fiɲɛ d'a tigi ma ala sɔnna ne y'o k'a la a ye fiɲɛ sɔrɔ an ka sɔrɔ ka taga n'a dɔgɔtɔrɔso la ala sɔnna kisi la foyi m'an sɔrɔ alhamdulillah min Nasu fo kosɛbɛ ni ko in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ sabula fɛn dɔ bɛ a bɛ kɛ ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'a tigi dépanner ni bɛ se ka to a la wala ale ka nin ko in kama ala sɔnna an caman bɛ se ka mɔgɔ la kisi ala ta kɔfɛ wala an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sécurisme yɛrɛ ye fɛn ye i bɛ se ka kalan bulon don min bɛ mɔgɔ la faamu i bɛ se ka dɛmɛ don banabaatɔw ni mɔgɔ degunnenw ye minnu ye kasara sɔrɔ surtout sirabakan kasara mɔgɔw donc sɔgɔmada in na an ye o baaraw de bila sen kan alhamdulillah mɔgɔw bɔra kosɛbɛ u y'a faamu fana a sen fɛ an ye pratiquew kɛ an ma dan fɔli ma an y'a waleyaw fana kɛ an ye mɔgɔw ɲininka a la o tun bɛ k'a jaabi fana souvent u yɛrɛ bɛ ɲininkaliw poser an b'a jaabi donc baara in a faamu sɔrɔla o yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ n y'a ye mɔgɔ caman y'a faamu parce que an tilala ka mɔgɔ 5 ta ka question poser u kunna an y'a sɔrɔ u bɛɛ ye baara in faamu bɛɛ y'i ka ɲininkali jaabi bɛɛ y'i ka u donna baara min na bɛɛ y'a kɛ a kɛcogo la
donc o ye foliba ye an b'a ye bonya segin an ka serifula duba mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan n'o ye an baw ye olu minnu bɛ baara ninnu kɛ kuma bɛɛ. Ni baaraw kɔni kɛra maaw ɲɛna ni ka démonstration kɛ ka yira maaw la walasa ni maa min n'i ye i yɛrɛ sɔrɔ ni cas modèle kɔnɔna na i kan k'a kɛ cogo min na o baaraw kɛra an ba ɲɛkɔrɔ n'o ye madame Hadira Tantejara Tunkara ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi Bamakɔ tutigɛbaw ni o ye ɲarilakaw ye olu ye jɛkuluba association an ka bɛn maaya la o ma olu bisimila ka bɛn ni kunu tarata janvier kalo tile 20 san 2026 kulu in yɛrɛ a ɲɛmaya tun bɛ jɛkulu association an ka bɛn maaya la a ma ɲɛmaaba bolo ni o de Aseyid Badara Aliou Ousmane Aidara ye Sherifila Jabaranso tɔgɔ la Hawa Jabate a numu ko ne de tun bɛ an ka jɛka sɔrɔlenw seereya. Association Ankabe Mayala, Aleni, président du conseil d'administration de l'association, nous et enfant Anan Karamoro, Aseyid Sherif Ousmane Madan Aidara Dengue, nous de Aseyid Aliou Badra Haidara, Alena Rajamakulu ya Mariata Ningata Bonyo ye Kunurun Keni Jamara, Tigi, Alena Gablunguna Maubela Jili. Wala sa kase kata masala nuye ka do ni fe ani ka blastrali kan chama soro fe wala sa association yɛrɛ bɛ se ka tanya sɔrɔ cogo min na ka dɔn ka fɔ association ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakaja ni bɔɲɔgɔnya in kɔnɔna na ni man bɛɛ lajɛlen kun ni misi wasalen do bulongonɔmaw bɛɛ lajɛlen ye kuma ta k'a dɔn ka fɔ ko nin kɛnɛ ye kɛnɛ barikama ye barisa ni ni manu y'a yamaruya ta ka se ka na bɔ olu la ka se ka ladilikanw ɲini u fɛ ko nin ye tare-tareba ye k'a dɔn ka fɔ nafaba de bɛ association na association bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan bulongonɔdenw fɛn fɛn kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu ka nimisi wasa yira ni ka se ka bilasiralikan caman di an fa n'an karamɔgɔ Aseyida Sherifu Ousmane Madan Aidara denkɛ na jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ni ka duwawu k'u ye fana. Nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban tɔn yɛrɛ tɔgɔ ye nisɔndiya de ye n'a fɔra an ka bɛn ka ban o ye ala ka den bɛɛ ka laɲini ye donc ni tɔn sigiyɔrɔ la sirifukɛ fɛ olu kana jamanatigila la kana duwawu ɲini ko k'u bilasira o bɛɛ nisɔndiya de ye o de bon an bɛ bilasirali min d'a ma a ka sɔn mɔgɔw ta ma jama ɲɛmɔgɔ e sɛgɛnnen don komi jamanatigi y'a fɔ cogo min e ye sununkun de ye ɲaman bɛɛ bɛ bɔ i kan i bɛ sɔn tu acceptes ça mais n'i ma sɔn o tuma la i ka sɛgɛn bɛ k'i bolo fu ye ala k'an kisi o ma. Association Ankabe Mayala, président du conseil d'administration Kelinga Kumata Fokata se bureau président Rama, Oli an la donné ka fa ko lu nimisi wasalimbaro, olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka boyama se yinku ye ka dɔn ka fɔ u ye bilasira kan caman d'u ma kɔrɔlen u nana fana ka se ka dɔwɛrɛ fara o kan barisa ka dɔn ka fɔ association dabakun de ye ka se ka bilasiralikan di maaw ma ni ka maaw bilasira ɲuman kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ani an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fo Badara Aliou Ousmane Aidara ale min kɛra sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan nakun damadɔ de b'an na yan wulada in na i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na an ka bɛn maaya la a sigira a bɛ waati jan bɔ an ye retard ta dɔɔni an ka na daminɛ yan de ka na tɔn in kalifa yan nɔ ka na duwawu ɲini yan ka na bilasiralikanw ɲini yan an fɔlɔla an nana o yafa deli la ala y'a kɛ an faw an'an mɔkɛw dugutigila a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u y'o yafa minɛ an ye min fana b'o kɔfɛ o de ye ka na halisa bilasirali ka na kurakuraya ka na duwawu ɲini ka na kurakuraya ka na duwawu ɲini u fɛ sira bɛɛ fɛ ka na bilasiralikan ɲini u fɛ sira bɛɛ fɛ parce que tɔn in a baarakɛla n'i y'a ta k'a lajɛ a fanba ye sifinw de ye maakɔrɔ kelen kelenw de b'a cɛ la n'a ma ɲa ko ninnu bɛ bɛɛ ni kelenya baara la depuis ni anw ma bange a ka kan n'an ye olu ka sira taama an ka na o tɔn bonya da o kan an ka na o duwawu ɲini u fɛ an ka na o bilasiralikan ɲini u fɛ donc o ye nakunba dɔ fana ye nakunba wɛrɛ min fana bɛ yen o de ye an bɔra ka aladeli kɛnɛ sigi sisan k'a fɔ ko mali bɛ bolo min kan bi gɛlɛya caman b'a kɔnɔna la o sira fɛ an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Badara Aidara ye a ye bɛɛ wele taabolo bɛɛ diinɛ bɛɛ ko an ɲɛsin ala ma an ka ala wele jamana ye o fana kɛnɛ kan
famille fondatrice ma to ko o la. Jamanakutigi n'a ka bulongona maaw bɛɛ lajɛlen foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madan Aidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka dɔn k'a fɔ ale de kɛra sababu ɲuman ye ale de kɛra miirina ɲuman ye ka nin denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bilasira walasa u ka laɲini fɛn min ye olu bɛ se ka sabati jamana kɔnɔdenw bɛ don da kelen fɛ ka dɔn k'a fɔ a ka laɲiniba dɔ ye n'o de ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ sabati cogo min na ani ka ni association ɲɛmaaba yɛrɛ fo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen u k'u jija walasa laɲini ye fɛn min ye a bɛ se ka sabati cogo min na k'a kun cɛ ni duwawu don tali ye walasa basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. I n'a fɔ san tɔw tɛmɛnen min bɛ tali kɛ an balima chrétienw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la église protestante min bɛ Bangoni sigida kɔnɔna na olu ye an ka sɔrɔsiw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ni o de ye 20 janvier o ɲɛnɛmaya ka sanga ni bɔgɔbirikiw caman dilanni ye u fɛ ni k'u kunda n'o ye Sotiba kaburudon kan Bamako sigida fɔlɔ o kɔnɔna na Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Samayɛra Sanogo ale bɛ walawalali k'a tɔ la. Janvier kalo tile 20 san 2007 janvier kalo tile 20 san 2026 ɲina ye o san 19 de ye ni don belebele bɛ ɲɛnamaya ni cogo la ta an balima chrétien fɛ ka bɔ Bangoni église la o la laada timina o fɛ wa wele sɛbɛkɔrɔ jaabi la sifinakaw npogotiginiw maabakɔrɔw maa si de ma a kanu ka to kɔ bɛɛ lajɛlen yera pasteur da fɛ jango ka se ka ɲina 20 janvier don a ɲɛnamaya kokura Sotiba sɛlɛ donba kɔnɔna na. A fɛnba fɔlɔ ye o ye ka Krista kibaru duman jɛnsɛ ka yira ko an ye matigi Yesu taw ye ani an fana bɛ sigida la an fana sɛmɛ don sigida baaraw la. Nka jateminɛbaw de y'a to an ye nin baara daminɛ parce que san tɛmɛnenw na an y'a ye ko samiya waatiw la birikiw tun bɛ se ka dɛtɛ donc ni mɔgɔ kun nana suturalikɛyɔrɔ la i b'a ye ko biriki sɔrɔ kun ka gɛlɛn kosɛbɛ an nana sigi ka miiri an bɛ se ka mun de kɛ walasa ka dɛmɛ don o hakilinaw de nana ni nin bɛɛ ye an y'a jateminɛ ko a ka ɲi n'an sera ka na dɔɔni kɛ ka fara minnu bɛ na n'a ye a bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ donc o hakilinaw bɛɛ de y'a to an sigira ka miiri ka nin activité bila sen kan. Baara min ma la ka kɛ o fɛ o jigiya bɛ o la cɛsiri tun bɛ ye o ɲɛkun kan farifoni ani nisɔndiya o tun ye o taala ye bɛɛ lajɛlen a seko ani a damayira la kuma fɛ ka a jeniyɔrɔ fili ka sanga ni biriki gosi baara in ye min bɛ kɛ o fɛ 20 janvier Sotiba sɛlɛ donba kɔnɔna na. An bɛ nin baara in bila minɛn min kɔnɔ o de ye an ka bɛnbaliya la y'a dɔn kaburudon min filɛ nin ye silamɛw dama ta tɛ dɛ an ni chrétienw de jɛlen don a la. O kumana o min filɛ nin n'u an y'a dɔn k'a fɔ an jɛlen don u y'o baara u y'o yira an na o baara de filɛ nin biriki in b'an dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ de n'i ye biriki a bɛ dɛmɛni min k'an na an bɛ se k'a fɔ ka se a dan na Ala de b'a dɔn o de y'a to anw bɛ dugawu k'u ye dɔrɔn sabula a b'an dɛmɛ ka se hakɛ min na anw tɛ se k'a fɔ ka se a dan na gɛlɛya min bɛ kɛ tile kɔnɔ maa t'a hakɛ dɔn surtout waati dɔw bɛ kɛ suguba bɛ fa cogoya min na yan nɔ bɛ fa tan mais hakiliman de b'a dɔn. Hakiliman de b'a dɔn o kumana biriki in b'an dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye k'anw dɛmɛ wa a bɛ kɛ sababu ye k'anw ka baara fana nɔgɔya anw ma. O kun bɛ jama tu la walasa ka se ka kɛnɛya kunfɔlɔw ta ka ɲɛsin maa ma ni minnu mana kɛ banafɛn ye ka sanga ni baara n'a a taabolo ye kɛnɛya tigilamɔgɔw u ye a yira k'a fɔ olu ni bɛɛ lajɛlen dama ka kan wa o se ni o damayira ye min ye birigosi baara in na o bɛ kɛ o fɛ. An bɛ nin baara la sango san 20 janvier an bɛ bɔ ka nin baara in kɛ. N bɛ foli belebeleba di Bangoni église mɔgɔw ma bon an kɔni bɛ yan Ala k'an kisi ni min banana an bɛ yan an b'u furakɛ mais n'an bɛ yan ni banabaatɔ tɛ yen fɔlɔ an b'an bolo ɲɛnajɛ i kɛra président ye i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye i kɛra ministre ye o bɛɛ de laban ye yan ye donc n bɛ nin baara kɛbagaw fo ni ko mun fo c'est comme si ye dɔ b'u ka baara la quoi baara in nafa ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon i mana kɛ mɔgɔ modèle don dɔ e mago bɛ jɔ biriki ninnu na yan quoi i mana kɛ mɔgɔ modèle don dɔ e mago bɛ jɔ biriki ninnu na donc a nafa ka bon yɛrɛ de. Maa kun tɛ ani tɔw bɔ don ɲɔgɔn na baw a kun bɛ tɔw cɛla ni o farifoni kelen ani cɛsiri ye Bangoni église pasteri a ye baara kɛbaw fo ni ka yira k'a fɔ o ka cɛsiri janko a ka kɛ bada ye. An b'a fɔ sifinw ye ko baara ɲuman n'i y'a daminɛ a ka kan ka a kɛ fɛn ye min bɛ to sen na min bɛ taa ɲɛ o la an bɛ sifinnakaw fo ani ka wele bila u ma maa wolo minnu bɛ na an ka église kɔnɔ an bɛ wele bila sifin maa wolow bɛɛ ma walasa nin baara ɲuman min daminɛna o ka to sen na a ka taa ɲɛ sigida bɛɛ lajɛlen nafa kama.
ni siɲɛ 19 birigi gosi baaraw sotiba sela dɔ kɔnɔna na Bangoni église fɛ a baaraw bɛ kuncɛ kuma o kuma o maa 190 ko minnu ye kɛnɛ lasɔrɔ o sera kɛ sababu ka birigiden 3,229 bɔ ɲɔgɔn de gosi ka taa ka di sɛlɛdo lasaniyani ani a koɲɔ ɲɛbaa kulu mɔ ala ka a takɔ mɔgɔna yira an bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi Samaira Sanuku kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ min bɛ tali kɛ an ka surufi kɔnɔba Jɛnɛba Sekla ale ni a ka jamakulu u ye kunnafoni di kɛnɛba dɔ ɲɛnɛmaya ka bɛn ni ntɛnɛn don ye janvier kalo tile 19 san 2026 u ka laɲini de ye ka se ka na jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ su belebele min bɛ ɲɛnɛmaya fɛ an ka finitigiw tɔgɔ la ni o ye ni des armées ye o baaraw k'olu bolodalen n'o ka bila janvier kalo tile 31 nata la san 2026 Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumano ale bɛ ɲɛfɔli k'a tɔ la. Ni ladala ɲɛnajɛ mun bɛ sigi an ka sofe kɔnɔ Jɛnɛba Sek ani a baarakɛɲɔgɔnw fɛ a kun de walasa ka tasi bila belebele kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma nin tako duruna in bɛna kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 31 sibiri don Katikaw fɛ yen nɔ ɲɛnajɛ don a labɛnbagaw fɛ ɲɛnajɛ mun ni a laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fo dɔrɔn k'an ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don. N'i y'a mɛn armée an ka sɔrɔsiw de don olu tɔgɔ la su a tako duruna o de organisateur filɛ nin ye Kati n'i y'a mɛn Mali armée ɲuman de b'an bolo armée ɲuman tɛ se ka k'an bolo n'an ma an ka armée soutenu Mali fila t'an bolo Mali kelen pe dɔrɔn de b'an bolo Mali bɛ lonbolama mais k'an ka armée tɛ Mali tɛ d'Afrique an kun tɛ fɛn caman kalama kunun mais bi ni armée nalen an bɔra fɛn caman kalama an bɛ ni su kɛrɛnkɛrɛnya san o san ka di an ka jamana armée ma surtout finitigilakaw n'i y'a ta k'a jateminɛ Mali sɔrɔdasi caman tununa u somayɛlɛma la faso ye dɛmɛli la bon ni su min filɛ nin ka ɲɛnamaya an fɛ ni Jɛnɛba Sek b'a kɛ san o san janvier kɔnɔ a bɛ an ka muso filiyatɔw a b'u ɲinɛ u cɛw ka saya kɔ a b'u ɲinɛ minnu binna kɔ donc o hukumu kɔnɔla la an y'a laɲini n'an ma dɛsɛ fiyewu san o san an b'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nuit des armées organiser ka a ŋaniya ta an ka finitigilakaw k'a bonya n'a karama d'u ma. Jɛnɛba Sek yɛrɛ kelen ka kuma ta a ye welekan bila k'a ɲɛsin Mali bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka fara u kan ka se ka nin ɲɛnajɛ in kɛ k'a ɲa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ Kati ka d'a kan u ka nin tako duruna in baaraw bɛna taa kɛ Kati de. Ayiwa fɛn min ye Amadou Ampatepa a yɛrɛ ka soba in kɔnɔna na ayiwa 5e édition k'a ɲɛsin an ka soldasiw ma bɛna min kɛ Kati e bɛ mun de fɔ maaw ye. Bon kuma tɛ ne da ne bɛ foli de kɛ tellement ne yɛrɛ nisɔndiyalen don bi ne bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka foli di Katikaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que depuis an y'a fɔ an da la don min k'an b'a kɛ Kati an b'an ka parrain fo Mamutu Traoré k'an ka invité d'honneur fo Jawule Sidibe k'an ka marraine fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madame Bagayogo Dala Makalo an bɛ foli belebeleba d'a ma parce que depuis an y'a fɔ a ye don min na a y'a bolo fila jɔ a kɔrɔ an bɛ Dala fo nin yɔrɔ in na kosɛbɛ k'an ka marraine tɔ kelen fo n'o ye Madame Kulubali Ma Keita sɔrɔsi musow ka ɲɛmɔgɔ don an n'a ye 30 ans kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan tuguni an sera ma a y'a bolo fila d'an kɔrɔ ka fɔ musow fɛnɛ bɛ Kati an y'a bonya da u kɔrɔ u y'a ta n'u bolo fila ye donc ne bɛ bɛɛ lajɛlen de fo k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo généraliw bɛɛ lajɛlen Asimi n'a tɔw an bɛ bɛɛ fo n bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka finitigi bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu kɛ ala ka su barikama in jira an na n'o ye 31 janvier Kati a don a tɛ kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ donc wele bilalen don bɛɛ de ma bɛɛ ka bɔ i komi kɔnɔkulu Kati an ka taa armée Mali ka su ɲɛnamaya mɔgɔ kana to kɔ dɛ Kati n'a lamini Bamakɔ n'a lamini an ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ i komi kɔnɔkulu ka aw yɛrɛ fo ka Afrika Blue fo ka Sherifula fo ka média fɛn fɛn bɛ yan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen vraiment n b'aw remercier aw ka déplacement na kana an ka conférence ba in ɲɛnamaya an bolo kuma tɛ ne da n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin ɲɛnajɛba mun ni a bɛ labɛn Jɛnɛba Sek ni a baarakɛɲɔgɔnw fɛ a kɛra laada ye a tako duruna in bɛna kɛ Katikaw fɛ yen ka bɛn ni sibiri don janvier kalo tile 31.
kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ bɔ Bamakɔ faba kɔnɔ k'an kunda Segu mara ale kan kɛnɛya kalansoba min bɛ Kemasinakaw fɛ ni o ye Wanadi Kemasina ye ka bɔ Segu marabolo kɔnɔna na olu ye kalan lakodɔn sɛbɛn ta k'a di u ka kalanden sɛrɛkulu dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ka sɛrɛkulu tɔgɔ dalen kun don Dr Abubakar Sidiki Buarela ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a la baara in kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2026 Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la an ka taamaden minnu tun bɛ o de ye Kadija Traoré ani Abdoulaye Sogodogo. Lefso wana nalika wulikajo na ka cɛsiri dogolen tɛ Segu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kemasina a ka ni kalabila sɛbɛnni min ye seereya k'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri jira sifinnakaw olu kalanni na kɛnɛya ko binakun kan Kemasina n'a lamini kɔnɔna na. Anw bɛ wuli tuma mun na o y'a sɔrɔ an fɛ an ka jamana kɔnɔ yan dɔgɔtɔrɔ kalanko kun ye a damana problème ye faso yɛrɛ ka école kelen dama de kun bɛ yen n'o tun bɛ pointer dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la faamaw nana jamana ɲɛmaaw nana ka na o de k'a yira k'a fɔ kɛnɛya ko ta sira kan o ye gɛlɛyaba ye o kuma ka sira di y'a fɔ mɔgɔw ma u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ kalansow dayɛlɛ. Kuma talen kɔ ekɔliso karamɔgɔw an'u kɔkɔrɔdonbaw fɛ u ye bilasirali kɛ ka taa ni kalanden ninnu yɔrɔ olu minnu garizigɛ donna kɛnɛya kalan sɛbɛn furaw la. Ani bɛ se ka ladilikan min di denmisɛnninw ma u k'u hakili to u ka baara la dɔgɔtɔrɔya ye gundo ani kɛwale de gundo ye jumɛn ye min bɛ tɛmɛ e ni banabaatɔ cɛ o bɛ to e ni banabaatɔ de cɛ so kɔnɔ ani e yɛrɛ bɛ se ka banabaatɔ la nisɔndiya cogo di a ka furakɛli kɔnɔ. N'u ye lycée kɛ ka bac sɔrɔ yanni k'u ka taa yɔrɔ wɛrɛ u bɛ orienté Mamudu ka école na pour que u ka se ka dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ ka tila ka fɛn. Nin kɛnɛ in bonyana karama bɛɛ lajɛlen dila cɛba ma ale kɔni nisɔndiyalen a ka hakilinataw da kɛnɛ kan ka sanga ni baara in ye. Nisɔndiya dɔw ka ɲɛsin an ma Masinakaw bɛɛ cɛ la ubiyɛn Masinakaw caman cɛ la ka an ta k'a fɔ u bɛna ɲɛ a ka ɲinɛ promotion tɔgɔ da an na ka tila ka Masinaka bɛɛ wele faamaw ni merilakaw ani karamɔgɔlakaw ani fɛn fɛn sen bɛ kalanko siraw kan Masina kɔnɔ yan nɔ k'olu bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka o nisɔndiya kɛ k'o diplôme di kɛ an bɛ promoteur fo k'Ala fo k'a barikada. Maa minnu garizigɛ donna ɲinanta la olu kɔni y'u ka nisɔndiyaw da kɛnɛ kan ni ka bonyamasegi kɛ ka taa école ɲɛmaaw yɔrɔ a n'u ka den fa. Tiɲɛ yɛrɛ la anw nisɔndiyalen don ni n ko n bɛna n'a fɔ n t'a dɔn n bɛna n'a fɔ cogoya min na tellement an kɔntalen don ni diplôme in sɔrɔli kɛra koba de y'an bolo sinon kɛnɛya kalanlen a ma nɔgɔn dɛ parce que mɔgɔ furakɛ de don ne bɛ min fɔ ne tɔɲɔgɔnw ɲɛna a ye n'a ka kalan kɛ kalan de bɛ mɔnɛ bɔ surtout muso n'i kɛra muso ye n'i kalanna a ka di kojugu ni muso kelen kalanna o ye jamana kalannen ye o ye du kalannen ye ne bɛ min fɔ a ye n'a ka kalan de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la. Ni lajɛrɛ min ye maaba caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu yɛrɛmarakafo ɲɛma a ye ɲɛfɔli kɛ nin kalanso in ɲɛma ka wulikajɔ la Kemasina kɔnɔna na. Kabini école nin dɔnna a ye docteur ou technicien de santé kɛmɛ ni mugan ni kelen de former na u y'a lajɛ minnu bɛ don 90-95% de bɛ bɔ san o san ni cursus banna alors o tɛ sɔrɔ école si la n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ école min b'o pourcentage sɔrɔ o école ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin kɛnɛ min kɛla nisɔndiya kɛnɛba ye diplôme tigiw bolo u masaw ani école ɲɛmaaw bolo a munyamunya tɔ bonyana ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye waleɲumandɔn jɔnjɔnw fo ka taa se nin sɛbɛnfura ninnu dili ye nin kalanden ninnu ma. Kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan min bɛ tali kɛ ACUP ale alisilamɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu min bɛ ni o ye Soriba dugu ye olu bɔra ka caya ka bɛn ni ntɛnɛndon ye janvier kalo tile 19 san 2026 ka se ka na a Seyid Sherif Aruna Rashid Aidara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ k'a kunbɛn nisɔndiya ani bonya ni karama kɔnɔna na a ka nin taama in bɛ don cadre kɔnɔna na o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansar tɔnden minnu bɛ fédération de la mai kɔnɔna na ka se ka taa tournée ba kɛ yen nɔ yaasa ka se ka taa alisilamɛya diinɛ lase a lase cogo ɲumanw na Sherifila Jabaramuso tɔgɔya la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Danbele ale ka sɔrɔlenw don kumakanw bɛ lase aw ma Kadija Traoré fɛ.
Ansaru ni kanmo bola iko kono kulu soriba dugu konnana ningana baya karamo de baya karamo nurul islam asidi shérif arun rashid haidara bisimla ni uka shérifu kanu jira ala o ni wali mando kataka wulika jo anaka chesrima alislam ya dini ngo hine nyogona kutu nyogontala ani be o charli la jamo nyogon chelala wajulu kene bele min nyana mela zamzami de nurul islam asidi shérif arun rashid haidara fe akila wakati kengreni abolo ninga nyafolike alislamu ka benyoya uka hine nyogona anuka koto nyogontala nafauka ninga wole da islame worokata numa ya wali ya ukelima ani ojoro uka dugu konnana akera wakati kengreni Fédération de la Mai Ansar Nyama Ubolo ningu kani sonjo jira kasangani ya baninde arsidi shérif arun rashid haidara yeli uka dugu konnana ningana Allah taala hakuma lase allasi chugula suriba dugu konnana kalamoche yeli anga mara konnana abaladana li sawa ama sigina ni watina mako be déplacer kata nunu kama mako be mobile taka avion takata do nyini nunu fe na ala sona wodona anga mara kono ka bina do kan ye kana ala ka dina nya fo on ye ni sonja fe bali ni here ko bali ambe ala tan ko ala barakada ala sona ka ka an woni nyana an kan wasana nga korotalo ka nyini ala fe ala ka kambulo kanda ye ala ka kambulo wasay ala ka kambulo limaniye wallahi ni sonja mi do kram wan se ka foka sa dana ama fodrongo ambe ala le foka ala barakada ala mi sona kan ni do angar jigala we ala tanole an yerema saboni ala be mami fe ala be kanda ko le nyishima wala nunu ye kanda tigule nunu ye mogo ye mun be mogo tigata ka bo filla ko bla chance raka ni ala sonaka odo aka mara konnana o ye here ni wasani korotale aka mara mani aw yeroma ka ni ala fe ni noro ani ni wasani korota ala ka jidi anga mara konnana ala ka ni ke sababu ka anga mara daile ala ka ke sababu ka salama ya yiri wana mara kono nunu ka doni kana an fe wallahi bena ala ka masnon na ta te fuite warkote ni warlo ti se an fe bulusi kono iba do nunu bena ala le kama sabolu te fuy fisa ala ka baray ka ni ala fe ala ka no bela jeni demi ala ko wasa jena ala ko wasa la bi hurmati nabi sallallahu alaihi wasallam ni wajulu kene norama ba min kala bonye ani karama konnana nabe soriba dugu ansaru na kanbaw oluka wulika jo anuka kesiri jira dine barala foka tasi uka shirfu kanuma anuka alanye siranye jiralla akunchela ni alislamia donkan bayatul islamia la woro taliye map chama fe Ali piyame to ni kene kelen ka shérif la murike bleni oy aseyidi aruna rashid aidara ali ka laselu nyamada alhamdulillah ana ala de fu ana wala nyoro ka la barkada ana mborane anyu so ka doni anyu maye be azope konona na ya ami o ala fu alhamdulillah ani sonjara ko jugo ani bonya soro ka karama soro dugu de fe ka chawni muso bole kana garibu lame ami ufo ola ni be bonya bi sege an fade ma essayer di shérif Ousmane Madane Haidara mo ma boko aruna nana be bora ko Haidara deni nana okoro ni aleka bonya de ni aleka kuna wolo de nga mo bonya na ambulo wulika jonu non kunti foye chawni muso bi sega Muhammad Mustafa alayhi salam a cikun famu ya tugamna ni ayra ba fo inama bo estole otemma makarim al akhlaq ko ibsega fo cikun wera fo itine Muhammadu la fo kirato nana ni jogo ba mu o jogo bi sabati tugodi o jogo ye jume am seka hine nyoko na tugodi o jogo ye jume mu nga seka boni mu tai o seka na mo mu nga se mambo o kana otonyo kana ka setike ya yira ola kira una ni jogo ba mu ye wuli kun fla foite ana o message bi se ka lase togo la togo amna bara bi se ka ni islam ya ni jogo e togo amna wa ala sona fana chaw ya famu muso ya famu ni juma ye u fereli kana alama baya lairu tali o ya ajirana ka fo anga wuli ka job ka famu wuli ka jode be ambolo beni kiliya bi se ka sawati islam ni nyogon che togo amna bara bi se ka ni jogo e togo amna wa ala soneno fana bara bi ka famu ya fana o ni sonja be ana kosebe ami bela jelen fo kanyina ala fe ay adam ne bi abse ka laban here la to amna ala ko noya okay alhamdulillah ami mu nyino fe o de ku jija kana wajulu yoro la ka chaya mo ka sigi wajulu yoro la ka wajulu la me baraji baba la mun ka bu abi kira ka di sa hale on kono ko
mɔgɔ semi jɔ wajulu kɛnɛ ka i ti wuli ka bɔ yen fiyewu fo jurumu mun b'i la ala ka o bɛɛ yafa ka i tɔgɔ sɛbɛ alijinanadenw kunna wa nafa b'a la i bɛ nafa caman sɔrɔ a la i ka diinɛ kalanyɔrɔ do fana kalanyɔrɔ kɛnɛ ka bon ni kɛnɛ bɛɛ ala bolo ka o ɲini u fɛ u k'u cɛsiri ka ye wajulu yɔrɔw la ka caya o hɛrɛ ka bon an n'u bɛɛ lajɛlen kan. Al-Islamia dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara ale kunbɛnna Malabu ni o ye Guinée équatoriale faba ye ka bɛn ni tarata ye janvier kalo tile 20 san 2026 a ka nin taama in bi don kadaram kɔnɔna na o de ye ka se ka taa nin dugu kofɔlen o Ansar tɔnden minnu bɛ ka taa olu ka Mawlud Nabawi san 2026 o baaraw olu ɲɛnɛmaya u fɛ Sherifla Jabaraniso tɔgɔya la Alhamidu Badini ale bɛna walawalali kɛ a ka taama sira in kan. Pankuru jigi kɛnɛ mun bɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Modibo Keita tɔgɔya la senukanw fɛ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara den n'o ye an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ye a kɛrɛfɛ a furumuso sanu Seyida Jamila Diallo a n'a taamaɲɔgɔn ni y'u ye pankuru kɔnɔna na ni ko kunda Guinée équatoriale jamana kan ka kɛɲɛ ni Fédération Ansardine Internationale o ka tournée bolodalen caman kɛlen kɔfɛ pankuru kɔnɔna na Sherifla nɔrɔtigi ni y'a selen Guinée équatoriale jamana kan kɛrɛnkɛrɛnya ma o ka pankuru jigi kɛnɛ mun bɛ n'a b'o fɔ a ma ko aéroport international de Malabo yen nɔ Al-Islamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔnden ani tɔn kanubaw o bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka nɔrɔtigi bisimila aéroport kɔfɛ Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara a sɛnsɛnna cortège ni k'i kunda jɛrɛ so kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma ko salle de conférence 13 agosto agropolis o sigida kɔnɔna na a selen yen nɔ nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na Al-Islamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔnden ani tɔn kanubaw olu caman kun bɛ yen nɔ k'a makɔnɔ k'u ka nisɔndiya dakɛnɛmaya ka kɛɲɛ ni ADN Guinée équatoriale o ka wulikajɔ ye ka fara au Conseil des Maliens de l'extérieur o ka dɛmɛ kan. La nisɔndiyale ani an wasalen bɛ kɛnɛ min kan an bɛ mawuli kɛnɛ de kan mawuli 2025 kɛnɛ de kan ni ala sɔnna ma Guinée équatoriale ɲina an ye wele bila an karamɔgɔ de ma Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ale nana an fɛ Guinée ka n'o de ɲɛnamaya an b'o de kɛnɛ kan an bɛ jamaw fo ka daminɛ depuis aéroport la mɔgɔ minnu nana kunbɛli la ka na se kɛnɛ kan yan mɔgɔw nana minnu nana kunbɛli la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka dɛrɛla fɛ ala ka sigi kɛ wasa kɔnɔ ani kɔrɔta kɔnɔ min m'u natɔ sɔrɔ kɔnɔ tagatɔ sɔrɔ an ye jama in bɛɛ kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi wala alhamdulillah an bɛ message min passé Guinée bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen Malien minnu bɛ Guinée yan ka ɲini u fɛ vraiment u ka n'a fara an kan an ka se ka mawuli activité in kɛ nisɔndiya ani wasa kɔnɔ k'an ka service kɛ k'an ka service kanu min b'an na k'o yira a la ka dɛrɛla fɛ fana a nana bɛn ani kɛlɛ min sɔrɔ ala k'o jiri ka dugawu de kɛ dɔrɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen ala ka se ka nɔgɔya ala ka taga ni ka se k'u bɛɛ nɔgɔya an y'u kalifa ala la ala min tɛ kalifa. Al-Islamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ den an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ka nin taama a bɛ don kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye o ka mawuludu hukumu kɔnɔna na ani ka Al-Islamɛ diinɛ ɲɛda ɲuman o lase diinɛ mun bɛ kanu bɛn ani ko to ɲɔgɔn ta la ko fɔ. Ansardine vraiment u ka tɔn a sudelen don u bɛ k'u ɲɛmɔgɔ fana bonya ne bolo c'est un exemplaire pour nous les Africains vraiment ka Sherif fo communauté malienne bɛɛ tɔgɔ la ni ala sɔnna ma an fana an bɛna yira a la an bɛ jamana in kan ni ala sɔnna ma an bɛna Sherif soutenir de Bata de Malabo jusqu'à Bata ni ala sɔnna ma fo k'a segin vraiment an tɛna labila tout ce qu'on fait faire on va faire pour lui inchallah ni ala sɔnna ma. bi nisɔndiya min bɛ an na an bɛ dugu ma an bɛ sanfɛ anw t'a dɔn nin ko nin laɲinina a bɛ san damadɔ bɔ mais ala y'a latigɛ ɲina ala sɔnna anw ka tournée sera yan an kun tora yaala la an ko walahi Seyid Tijani Aidara kana wajilu kɛ nin kɛnɛ nin kan an ko nafa b'a la a kɛra minnu ɲɛna olu ko walahi nin latigɛra ko b'a laɲini ala sɔnna a latigɛra bi an bɛ ala fo o la ka bɛn le 20 premier mois 2026 o la an nisɔn ka di Guinée bɛɛ nisɔn ka di a sɛbɛnlen don ka autorisation na ko silamɛya diinɛ dafara bi a sɛbɛnlen don o ka autorisation papier la ko silamɛya ko a dafara bi o y'a sɛbɛn arabu la o y'a sɛbɛn espagnol kan na fana donc nisɔndiya min bɛ an bolo bi hakɛ t'a la a Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara yeli san kɔnɔ sɛn kelen a bɛ jurumu de yafa ninnu valeur dɔnni o ye ala yɛrɛ ka ɲɛma ani ala ka cadeau ani ala ka fisamadiya de ye ninnu dɔnni ala k'o dɔnni yɛrɛ nɔgɔya anw ye
minnu nana a nɔfɛ délégation na ala ko bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka karamɔgɔw fo. An karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tidiane Aidara kɛlen ka kuma ta a ye waleɲuman dɔn ani bonyamasegin foli kɛ ni k'a ɲɛsin nabaw ma ani silamɛya dɛmɛtɔn ani saru tɔndenw ani tɔn kanubaw. O hukumu kelen kɔnɔna na waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnya la ni k'a ɲɛsin Guinée équatoriale ADN ma ani au Conseil des Maliens de l'extérieur sigi sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu ta ye. An bɛ to Guinée équatoriale hali ka Sherif la gulu kan sigi Sherif Ahmed Tidiane Aidara a ka laseliw olu ɲɛmada nin kɛnɛ sanuma in kan. Nin ye laada de ye an saruw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka laɲini ye u ka karamɔgɔ a n'a ka denbayaw u ka se ka na u ɲɛ jɔ kaniɲɔgɔnw na u kɛyɔrɔ la wa a b'o cogo la karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ fɛnɛ an hami ye o ye an kaniɲɔgɔnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'u ye mais alhamdulillah ala kirila yan ta la n'o ye Guinée équatoriale ye ani jam'iyyatu Ansaruddin Islam an ka ɲɔgɔn ye nka ansaru dama tɛ ani kanuɲɔgɔnw diinɛ sira kan sabu nin de ye fɛnba ye wallahi ne de ka bɔ a bɛɛ ye ne o ye diinɛ kanu ye an ka ɲɛmɔgɔw filɛ yan n'o ye maliyɛn ɲɛmɔgɔw ye au conseil de l'extérieur maliyɛn minnu bɛ yan olu ka fara ɲɔgɔn jɛkulu o ɲɛmɔgɔw o nana an kunbɛn ka yira ko an bɛɛ ye fasoden kelen ye wa a b'o cogo la an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw bɛ nin kelenya de yira an na o la an bɛ an ka maliyɛn ɲɛmɔgɔw fo janko minnu bɔra ka kuma u tɔgɔ la an b'u fo o la ka aw fo ka an baw fo ka yira ko nakun ye kelen dama de ye min bɛ lase Guinée faamaw ma min bɛ lase Guinée diinɛtigiw ma min bɛ lase Guinée silamɛw ma minnu bɛ lase an b'a fɔ Guinéen bɛɛ ma o ye jumɛn ye k'a fɔ ko anw ye silamɛ ye wa anw ka silamɛya o ye dilanli de ye a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya mago bɛ min na o de ye bɛn ani kelenya ye hali ni maa cɛ maa min t'i kɛ diinɛ na silamɛya b'i balo ko ɲuman a b'o de nata o de ye silamɛya hakika ye n'i ye fɛn wɛrɛ ye silamɛya la silamɛw ɲɛ ko mɔgɔ bɛ siran walima maa bɛ hami maa o maa la o tigi ma silamɛya faamu n'o tɛ n'i ye silamɛ ye i ka mɔgɔw baara kɛ cogoya i ni mɔgɔw ka muamala n'o ye a ka hadamadenya ye o de b'a to mɔgɔw yɛrɛ bɛ da la ko e ye silamɛ ɲuman ye o la a ka dɔn ko nakun foyi tɛ an na fo kana segi fɔlen dama kan n'o ye ala n'a ka kira ye min fɔ o ye bi silamɛya a ɲɛda ɲuman ye ni o ye ka balo bɛɛ kan hɛrɛ la k'o de ye an sekun ye yan kana bɔ kanuɲɔgɔnw na alhamdulillah o bɔɲɔgɔnya in kɔnɔ ni dakuruya fila minnu ni o nɔgɔyara an bolo ni ala sɔnna o bɛna lase an badenw ma. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo k'u kura ka kulomajɔ an n'aw ka ɲamadali la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma yɔrɔw yira n na aw ni ne an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.